K'a fɔ an balimakɛ n'o y'ale Sidiki Kuyate Yɛrɛwolo porte-parole k'ale bilala i bɛ se ka ɲuman fɔ Sidiki ka bilali kan. Sidiki Kuyate Yɛrɛwolo porte-parole an bɛ foli las'u ma k'u fo u ka patriotisme na u ye jamana in bila ɲɛfɛ fɛn min tun bɛ yen ne t'a dɔn mais je pense que ils ont suivi toutes les procédures légales pour avoir leur libération, pour avoir sa libération. Où il y a Kosougou Beke, Bonya Sarafe, avec des moyens légaux, parce que quoi, libération Nini. C'est le lieu également de saluer tous les membres de Yɛrɛwolo. Yɛrɛwolo est une gueule sur Kadam ne ben nakata sirikila. Yɛrɛwolo m'a dit k'a soutien cessé jamana ye. Kadam ne kabiri Yɛrɛwolo est gueule sur Kadam ne ben nakana. Sidiki la Yɛrɛwolo ma manqué jamana ka participants sur la o to min o bɛ événement majeur fɛn fɛn bɛ kɛ pour que jamana in ka kɛlɛ la taa ɲɛ u y'a yira k'a fɔ justice ni jamana ko tɛ ɲɔgɔn ye sira la k'a fɔ bravo aussi à la justice pour sa clémence ka autorité de la transition fo k'a fɔ hali bi an ka taa nin fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an t'a fɔ ko ka mɔgɔ bila an tɛ mɔgɔ minɛ kun dɔn mais an b'a ɲini quand même bɛn kana parce que n'an ko justice a bɛ boli an kan a bɛ boli mɔgɔ wɛrɛ kan an ka bila an kunna k'an kelen tɛ sariya den an kelen tɛ maliyɛn an bɛ fɛn kɛ cogo min na an bɛ ɲangi mɔgɔ wɛrɛ b'a kɛ ten o tigi bɛ ɲangi donc hali ni ko y'an sɔrɔ ko y'an ka mɔgɔ sɔrɔ o man ka kɛ rupture ye ani autorité ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ foli lase Yɛrɛwolo membre bɛɛ ma k'u fo u ka constance la voilà. Ok Bobo an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye an bɛ taga Dire kunu an balila ka mɛn ko attaque dɔ kun dalen bɛ Dire kan an bɛ se k'a dɔn a kɛra cogo di i bɛ se ka wɔlɔwɔlɔ bon attaque nana cogo di jɔn mɔgɔ fasɔgɔ jumɛn kun don i b'a ye k'a fɔ attaque Dire attaque chaque fois an bɛ bolo min kan ko sisan attaque bɛ multiplier ka don samiya la samiya wagati n'i y'a jateminɛ salon ni salon na sini vecteur aérien bɛ Mali bolo a vecteur ninnu caman kun ye hélico de hélicoptère de o hélicoptère ninnu filɛ nin ni condition météorologique man ɲi ni nuage bɛ togo façon dɔ la a ka ca Ala fɛ i bɛ taa sɔrɔ a ka netteté man ɲi bon terroristes b'a dabɔ a kama k'a attaque ka don fitiri la parce que fitiri wagati n'i y'a attaque ka don fitiri la a ka gɛlɛn i bɛ se ka mɛn dugukɔnɔdenw kan parce que tennin t'olu la mun b'olu identifier ka bɔ mɔgɔ tɔw la. Donc en général u kun b'a attaqué ka don fitiri wagati ni samiya don o b'a sɔrɔ sanfin jiginnen don o b'a sɔrɔ météo man ɲi et puis radar de surveillance minnu bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u ka netteté fɛnɛ c'est un peu sombre donc u degera de la mais sisan i bɛna ye k'a fɔ drone minnu b'an bolo surtout Bayraktar ka dernière génération ye n'o ye TP3 ye ale yɛrɛ ka radar ka ɲi kosɛbɛ dibi la ka tɛmɛ yelen kan tɛmɛ ni dibi bɛ yen i b'a ye k'a fɔ infrarouge min b'a la o bɛ fanga sɔrɔ ka tɛmɛ hali yelen kan. O de kɛra Dire ka ka ye bon fajiri bɛ bɔ waati min na ka don san fini tun bɛ Dire ye a don donc nuage dalen don u y'a essayer ka na ni ba bolo de ye k'a fɔ k'u bɛna kan attaque donc a labanna cogo min ma bɛɛ y'a su tɛ se k'a la ye quoi mais an y'a ye k'a fɔ armée Mali ye démonstration dɔ kɛ min ça fait u ye bombe électromagnétique dɔ ci. Bombe ni y'a ci c'est a ka di an ye hali bi an bɛna renseigner bombe ni fɛnw cogoya kan parce que nin démonstration in diyara an ye kosɛbɛ i b'a dɔn terroristes bɛ u kun ma attaqué fɔlɔ ni kuluwow ye Ala y'a kɛ on a amené des véhicules roulants n'an b'a fɔ olu ma ko VP11 Lynch VP11 Lynch dɔw b'a wele ko tourne n'i y'ale jateminɛ k'a lajɛ mobili don a bɛ se ka pan ka don wo kɔnɔna la parce que n'i donna surtout vers le plateau de Dogon là ni kun b'o la ni terroristes kun ye attaqué i bɛ taa sɔrɔ chaque fois u bɛ don roche ninnu de kɔnɔna la ka taa donc asimi mobili fitinin min san fitinin don i b'a ye k'a fɔ matériel saba b'a la matériel kelen o bɛ sanfɛ matériel secondaire fila bɛ côté fila la donc a bɛ se ka terroristes suit roche ninnu kuluwo ninnu kɔnɔna la surtout grotte ninnu kɔnɔna la ka taa fo dan na donc u ye kuluwo kɔnɔna ninnu to yen sisan u nana kɛ tu kɔnɔna ye n'o ye forêt kɔnɔna ye o forêt kɔnɔna minnu fana bɛ yen tugun i bɛna ye k'a fɔ an ye minɛn wɛrɛw san tugun n'o ye VP11 type Gourdiane ale ye mobili ye min bɛ gasoil ni carburant a bɛ carburant type fila de ta i b'a dɔn kosɛbɛ a bɛ moteur a bɛ carburant type fila de ta donc ale bɛ don fo wo kɔnɔnaw la surtout ni
terroriste yi da yiri tu mun surtout les bisons nous da yiri wo nun konna la fo mineno ka soro mun tu no fait donc lance flamme fene be ba chez ni armée na sa ba a wo flada la ba fie na afia de bin belgeni na bin belgeni ale ka bara dron ka dibi fara ka bo terroriste ni avion ñoŋo ci donc yo fene tuy wona do mun asan ji donc o ye dire côté nous donc bina babolo fait kana fenge bon ni ye kunu attaque lajɛ bom mun cira ale fleni i b'a ka fɔ aka na a cira ça fait a bɛ fanga sɔrɔ ji yɛrɛ la a ka champ électromagnétique n'a cira plus i bɛ don ji kɔnɔna la ale bɛ woyo ka taa donc a bɛ courant ni bɛ ji la hali ka bɔ ji la kɔfɛ ka to ji la ye parce que i b'a ye k'a fɔ ji yɛrɛ de b'ale charger i b'a ko turbine bɛ cogo min na i b'o baraji turbine bɛ cogo min na a bɛ turbine cogo min na bon ale charge bɛ ji yɛrɛ de b'ale ka courant produit ka taa bon ni ye bomi ni fɛn bomi cilen kɛnɛma tun bomi bɛ jigin ka taa dugukolo yɔrɔ min na tun ça c'est à 10 mètres de profondeur donc kun kɛra démonstration dɔ ye min n'a b'an bila k'a ye k'a fɔ an ka armée bɛ baara kɛ ni condition naturelle condition météorologique yɛrɛ bɛ cogo min na ni fiɲɛ bɛ ci bombe bɛ o bɛ ci ale bɛ n'ale cira fiɲɛ b'ale la ta o fana bombe bɛ n'ale cira fiɲɛ b'ale fanga bila ka taa donc ji fana ta je pense que o ye type wɛrɛ ye tun an ye mun ye donc mais avantage filanan ye mun ye peinture dɔ bɛ an bolo n'an y'a fiyɛ kungo kɔnɔ peinture ça veut n'i y'a fiyɛ kungo kɔnɔ c'est aspécifique quoi ni mɔgɔ mɔgɔ tɛmɛna nin forêt in kɔnɔna la i b'a dɔn il y a des forêts classées armée kelen bɛ ka minnu kɛ ko mɔgɔ kana don o kɔnɔ m'a dɔn n'a b'o kalama forêt dɔw bɛ yen armée ko mɔgɔ kana don o kɔnɔ donc ni armée ye nin fiyɛ tu kɔnɔ e mɔgɔ mɔgɔ tɛmɛna nin fɛ i b'a dɔn ni i bɔra a b'a dɔn n'i bɔra a b'a dɔn n'a fiyɛ ça veut n'a y'i ja mɔgɔ mɔgɔ delila ka tɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ tɛmɛna tu in fɛ une semaine kɔnɔna la i bɛ bɔ dɔrɔn a b'a dɔn non an ka jugu o de ma wayi o ni détecteur fɛnɛ tɛ ɲɔgɔn sala dɛ mɔgɔ min n'i ye marifa ci 3 mois kɔnɔ la arme à feu ah non ne y'o fɔ ayisa an bɛ i b'a dɔn an bɛ mɔgɔw ɲɛni avancé ye quoi bon n'i ye nin peinture aspécifique nin lajɛ nin ɲɔgɔn ka dɔgɔ n'i y'a fiyɛ ça fait mɔgɔ mɔgɔ i tura yiribulu o yiribulu la o bɛ peinture nin bɛ da i la ça fait a bɛ tula yɛrɛ t'a dɔn mais i t'a sɔrɔ anw b'i détecter i yɛrɛ t'a dɔn o de don terroriste caman bɛ ka marifa bila parce que terroriste dogoyɔrɔ ye tu de bon ni fɛn fiyɛlen don tu kɔnɔ e bɛ bɔ dɔrɔn i bɛ ye mais i dogo tu n'i taara kɛlɛ i yɛrɛ dayɔrɔ la i bɛ mun kɛ mɔgɔw tɛ ka terroriste ka marifa bila de kun dɔ sa non mɔgɔw t'a dɔn kun min don i ɲɛ bɛ nin aspect bon ɲɛ bɛ nin na ni Afrique dugu tɛ nin bɛ mun bolo a tɛ yen o armée tɛ nin bɛ min bolo a tɛ yen a tɛ yen n'a y'i diya i ko kana de k'i ko dɛ tayi tile 3 kɛ pressing na a tɛ bɔ i la ayi n'a y'i an b'a dɔn k'a fɔ i tɛmɛna nin yɔrɔ fɛ et puis chaque forêt a bɛ n'a ka type type de don a bɛ n'a ka peinture type de don n'a y'u diya o bɛ jaune fiyɛ n'a y'u diya o bɛ rouge fiyɛ n'a y'u diya o bɛ fɛn fiyɛ tɛmɛ a fɛ e yɛrɛ t'a dɔn ko couleur yɛrɛ b'i la yɛrɛ i t'a dɔn yɛrɛ mais an b'a f'i ma ko e bɔra nin yɔrɔ fɛ donc terroriste yɛrɛ nana ye sa nafa jumɛn bɛ nin kɛlɛ la dugukɔrɔ t'i la dayɔrɔ t'i la i bɛ mɔgɔ fɔ ka t'i dogo kungo kɔnɔna de la ni armée yɛrɛ ye kungo contrôle ta donc voilà un peu kow bɛ ka taa bolo ma donc dire kɛra succès ye dire kɛra succès ba de k'u bɛ boli k'u kunna ji kɛ parce que chaque fois n'u y'a ta kɛ u bɛna ji de ta ka fɛn ka taa donc on n'a plus besoin ka avion bila ka taa ba kɔfɛ ou bien ka se k'a fɔ k'an bɛ brigade fluviale mɔgɔw wele ka na olu kana ka na patrouille kɛ ji kan non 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 an mago t'o la o ji à partir de 10 mètres de profondeur de l'eau an bɛ se k'i gosi ka jigin ka tila ka i kɛlɛ ji sanfɛ c'est ça i b'a dɔn plus anw bɛ kɛlɛ kɛ plus an bɛ ka excellence sɔrɔ an bɛ 2 ans ça veut dire an bɛ 2 ans sɔrɔ yɔrɔ min na billahi le Mali l'armée malienne sera la meilleure l'armée maintenant de l'Afrique parce que guerre i b'a dɔn armée tɛ kɛlɛ tɛ da ye dɛ kɛlɛ guerre ye expérience de c'est vrai an bɛ degun kɔnɔ bi an tɔɔrɔlen don mais i b'a dɔn an bɛ ka expérience min sɔrɔ sini an bɛ kɛ masa ye sini anw bɛ kɛ masa ye sini mɔgɔ non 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 mais o de don mais a lajɛ depuis sisan nɔ mais an ka école de guerre kɛlen nin sanjɛ an ye bourse joli di mɔgɔ joli bɛ former Mali EMIA la à peu près 11 pays 11 à 12 pays au-delà Mali EZO combien de pays 15 pays bibi na officier b'u disi gosi de ko ne bɔra moi j'ai fait l'école de guerre du Mali Mali école de guerre bɛ ka deuxième promotion de la c'est l'une des meilleures écoles de guerre parce que école de guerre tɛ ka gibila min ka tabara ko ye an bɛ tila ka taa des pratiques de kan an bɛ guerre la kuma bɛɛ mais ça nous fait 3 ans de guerre 3 ans an bɛ opération kɛ la 3 ans an bɛ opération kɛ la donc an ka école de guerre tɛ papier foyi foyi tɛ an bɛ taa ni terrain de kan k'a kɛ k'a fɛn
donc don an ka armée na mina dum ça va me ta bolo nga am bourse de formation min diani mo ko dama ngu former avion bolo ni fone il faut voir nous on a à peu près 154 Albatros L39 Bambolo 100 à côté 154 Albatros L39 de Bambolo folo on met 25 millions de dollars de dos entraînement pilote entraînement mais ces amants pilote formés en yere tous les jeunes pilotes lieutenant jeunes fait boire ko ça na be malire anga produit a simata formé ko fait. Donc Albatros non seulement c'est un avion d'entraînement mais c'est un avion encore de surveillance et c'est un avion encore de contre-attaque. Soma mali kuna kun amba a belaje de kana tato mi mga do kele na quoi an pilote tout a formé ko fe bina ko ni formé la France fait folo non ya an reka moyen an reka avion na donc an armée re moyen mambo an bourse di mani na bi formé an reka avion na tuni o folo mo tan worde di Algérie ma am tan worde di Maroc numa am tan million bado Maroc nunu alors que am seka avion ça quand am ko formé ala en flot de bolo kani. Donc on n'a pas Bibi Naladje, on avait des pilotes inaptes au vol, ou même Malaya. Pilotes de matière avion boule. On a vu trop plein de pilotes inaptes au vol autant politicien au Wati. Mais Bibi na non. On demsen tembi des jeunes officiers, jeunes tembi c'est pas calama, mais de combat nocturne. Armée la femme a gagné fin ça c'est le combat nocturne. Je fais quel est avion pilote bête au Québec. Mali à partir des grades lieutenant déjà. Ambi blé combat nocturne ke tu fais quel est nga djungu avion ko kele la o de ka djungu no bay ene wala ko sayna anda fe dugulo ben tunu to fo o lu ga gida jarien kala constant ko sayna bi c'est do dugu do non ala nga mais entre la mena les guidages aériens non de pas là quand on a pilote ou dans au moment de beaucoup de visées de faire à partir de coordonnées GPS ou de bombardement de catastrophe là à fouiller drone coordonnées GPS du drone degré combien degré altitude longitude du drone quand tu donnes l'altitude et longitude au pilote il va dire à moi jeune pilote ou moi Adam aba nyetu nga gauche ligue ama téléphone ka foko djugu fleur ba fa drone ni ka djugu nombre fa drone kana bom type mchabodo. Mon état-major le chef d'état-major là, Bouadjara, il est meilleur parmi. Il a fait toutes les écoles militaires à la première appel. Général Bouadjara, et armée chef d'état-major. Attends, ministre Mbado Foka Foka. Afrique, on a ni tchemaski panga kamida. Oté, ministre Mbado. On me bombardement qu'à partir de coordonnées, on n'a même pas besoin qu'à la déléguer. Bon, fait donc dirait ok aya bu mais yalo ka nga bo konana aya e ka foko introduire vocal docker ka jira ka foko ni silva temena ko nana do kombala ko abe tien ou bien abe nye il se va dima foka oh le ko silva temena de oh ngam seliga ko ngono igla ka ngosoro su sengdo ko silva sena o lo ko silva temena ko bina kele ta sarao. Tu sais comment compte d'or faut Algabas veut maintenir mon marfa bla la dissuader jusqu'à présent pour ni moulula. À compte d'or quoi c'est ceux qui font des dépôts volontaires là parce que il y a des jeunes touristes qui sont égarés pour tourner nous. Donc il y a une message mais au bas du kuna AS albini ndonimbe. Parce que n'a pas que tournanta avec mo e ka 100 ans flabe kele là ka ba bala ka tununta mo taw ki barado. Son albaga zerebe fargana bi ale rebe orom na ko bi avec ça ni baloche. Allez tout fond moyo. Mais à partir de sungolo konna la sungolo clé flyer ni selije. Et agrosage ngara entre Jinim et CSP. Algabas banala il est gravement blessé tarona sarare. Ni est aussi vocal bla là. C'est pour dissuader ça soit sara mena. Ni est aussi quoi. Yan tourisme c'est que il va même pas le finir tourisme na. Tourisme c'est que vocal de la fo vocal duru. Ala salem ko fo babla. Ou babla. Ça va ko kati be bollo ka sara mena. Tourisme de vocal bla quoi. Tourisme be faire vanigere. A quelqu'un qui gouche comme on va faire caler ninke. Mais ni est moy vocal bla bala asara. Amena. Et algabas ti. Mais yaka vidéo mais faut mo ka pour mu gars. Mais adu manako mali sura su bala ka fal tuga do ke ko ti adama de ya fal tuga. Oui. Ale bolo ko Silva la ya fa fare do iba fa iba a nyesin koroma
saya to ye ko ni be jugu so be jugu faga sira fɛ fɛ b'a faga ten olu b'a miiri b'a ko k'an bɛ kulonkɛ de la waaye ko nin tɛ an bɛ fagali cogoya min ko nin tɛ fagali cogoya nin fagali cogoya man ɲi non tɛ o e min bɛ ka fagali kɛ e y'an ka sɔrɔsiw tigɛ fila siri k'u da k'u kan tigɛ e y'a dɔn k'a fɔ ko ye saya cogoya e taara muso kɔnɔmaw n'u denw faga e y'a dɔn ko ye saya cogoya wa e bɛna fɔ anw de ye bi parce que an ye se sɔrɔ ko saya ko ka to ka ɲuman ni saya ma bon nin bɛɛ ye message vocal enregistré bilalenw di ça fait tubabu bɛ nin bɛɛ kɛ n'i sara c'est pour ça ni tubabu ni bɛ jɛ a b'a fɔ i ka vocal enregistré k'a d'a ma i b'a enregistré k'a d'a ma hali wagati minnu bɛ yen u b'i voix ta k'a don dɔw la ninnu si tɛ yen tugun ni ninnu bɛ yen u bɛ kuma kan u bɛ réagir hali n'u bɛ dugu wɛrɛ la u bɛ réagir u tɛ yen ninnu si tɛ yen tugun. mais ko vocal an man ka ta ni bala e bɛ nin vocal ta alikaba nin vocal i bɛ nin ta ba jumɛn na an bɛ kɛlɛ la déjà e ko ka kɛ e de ma don kɛlɛ la sinon an bɛ fagali la hali kunu an ma diri an ma tiɲɛni kɛ yan murujaw donc an ye mɔgɔ joli faga plus de 400 et quelques donc on bɛ buntɛli la kuma bɛɛ e de ko ni seliba tɛmɛna donc ni seliba tɛmɛna i b'an sɔrɔ a la nin bɛɛ c'est des messages dissuasifs c'est des gens qui ne vivent plus u tɛ yen tugun hali n'u bɛ yen u banalen don ils sont déjà maintenant dans l'incapacité totale mais u bɛ nin de kɛ pour rassurer les éléments n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka décourager c'est pour quand même ka mɔgɔw ka moralu layɛlɛ sinon Agabas bɛ kuma vocal la wa n'i y'a ye i bɛ kuma vocal la i bolilen de don sinon fɔlɔ a tun tɛ kuma vocal la o a tun bɛ quand il était le maître de Kidal a tun tɛ kuma vocal la o fɔlɔ a bɛ bɔ ninnu kɔnɔ de. ayiwa bon an bɛ taa ɲɛfɛ Jawoyi nous an y'a ye k'a fɔ ko Faransi Emmanuel Macron ko a y'a ka assemblée ci ko in yɛrɛ sɔrɔla Union européenne de tɛ sigi fɛ ko fɛn min ye Macron ka parti ye ko parti dɔ in k'u y'a datugu Macron na ko a fana seginna ka na Faransi dɔrɔn ko ka na décision ta ko assemblée ko k'a ci ko walasa k'a bɛ se k'a yɛrɛ repositionner cogoya min na ka ɲɛ politiquement i ka faamuyalita kɛra mun ye ko la. mais Macron a commis la plus grosse erreur politique. C'est vrai, Parlement européen, Marine Le Pen a raflé la partie, ça fait Boussi. Macron est le président le plus impopulaire aujourd'hui au monde. Maté Macron fait le bien président, Kemé Ani, Bikonantoni encore. Bien président, fait le Macron, bien kono, até. C'est le président le plus impopulaire, le plus incontesté de l'histoire. Amad Liraker. La France n'a jamais élu un président médiocre, nullard comme Macron. Depuis Macron passera dominer nous en Afrique libérée là. Parce que Francis Fouadama avait des présidents de haut niveau. Mime Afrique, mime Amne Kamara. Moi, Francis donne démocratie et la promotion des droits de l'homme. Bien qu'elle ait marfa digamoko faka. Moi, je suis Francis donne guerre. Macron a changé la posture de la politique extérieure de la France. À travers sa bassesse politique. Macron a prouvé qu'il tient des discours paternalistes. Incompétent, ça fait il a fallu des maîtres du jeu. Frappin te fenglin fait odieni. C'est pour cela, ou président encore de Oya Fana quitté Mali de Kota Mali Takalaje. Marakala pom blali la ta Mali Takalaje. Mali mi sara la, Soudanais mi sara be ma ba sababo. Ou te jomaya fait. Depuis Macron passe le premier tour là, et fin des deuxième mandat là, nous en Afrique libérée là, Aman Sagoso. Parce que non, ni Francis qui est président Kalamasro, au président qui a bara folo mieka, c'est fait trop fallait. Flana mieka ka contrat, ka collaboration fallait avec l'Afrique. Il va me baisse en tout. Ni Macron qu'on a sans ka politique extérieure changer. Ka essayer ka ina fo Francis bi est désintéressé pour faire nos locations, c'est faux. Akina fo François Mitterrand yo de keo. François Mitterrand nous nana, ou y'a qu'à faire Moussa nous me téléphone à raccrocher le mot fouille. Oui, il y a des désintéressés à faire de la pour contourner qu'à dire mon roman à la société nous baisse. On est dans les privatisations. La France avait des élites. La France avait des présidents maintenant qui avaient des têtes. C'est le président nous de temps où on quand il faut qu'à faire. Mais France m'a dit que président vaurien sur le Macron. Ou à cause de lui France ni m'a dougo France il est tout France d'autres du monde tout. N'a pas un point de taxi là. France il est tout tout. Mais c'est n'était ta ikata la djé dans l'Union européenne, Parlement européen à Macron a dit comment il a été terrassé. Macron gauche la tourne. Bon, assemblée dissoute gagné. Ça c'est fini, c'est pour donner la chance encore les binationaux là. Et Français est bien fallu de nom de là. N'abord Algérie la Mali n'est pas France quand même bec. Donc nous avons que occasion des Maliens au boulanga moka do assemblée. C'est que la France politique, il va bloquer l'Afrique qui peut contrôler tout. Wallahi.
La politique française a bien. Il y aura un boulot bio sommet France-Afrique, c'est la France maintenant qui est le maître du jeu. Non, cette fois-ci, ça sera inversé. C'est l'Afrique qui va tout conduire maintenant. Qu'est-ce qu'il y a là? Bi France, c'est la fouille qui est bénie, immigration. France, c'est balo, tout le monde qui est là. Ame barami ka warum sara. Wallahi, France, c'est balo de la bi. Toi, fouille. Contrat avec Mabula a influencé de l'Afrique. Donc, Macron fait l'Assemblée dissolue, c'est pour encore que la chance est réduite tout. Ou à tes parlements qu'on a ici, c'est 2% sur le tout. À tes francité, Macron est 2% sur le tout. Ibisi abaladje. Donc, c'est pour qu'il dit que Dongo doit avec Macron la erreur de là. Alababla erreur de là, alababla de là. Et il a dit que président, on est président en matière politique, il est président de l'Assemblée dissoute, ça veut dire qu'il n'a plus ses assises dans l'Assemblée. Parce qu'un président n'a assisté ni basé pour l'Assemblée qu'on doit c'est fini pour le projet. Donc Macron on t'a président Sarata yana voulu doji. Donc ni ma ira alibi quand combat sera sur. Ni ma ira faut que ASI a influencé bra bonya parce que Macron a décès ASC Dougoula faut que l'Assemblée chi. On est ASC a effet dit. Ni ASC non, ni ASC a effet dit. Parce que Bleu Kouna, chômage créé là, partenariat au réduit là, et diplomatie n'est plus à la hauteur comme il faut. Nous n'en avons parce que ASC il y a faut que français défend bien. Donc français communication est nous RFI ni France ni fait nous nous kumbe na nation de Afrique ma a begena. RFI gena fanté, ta rotula na rotula. Donc français nous même na climat ni fait nous dit. Donc, si ça non, Macron a fait un échec politique. Donc, à descendre ASI là. Au-delà de Macron, Alassane Meklaka Blanc, on a marqué Béchi monté. Parce que, non, parce que Alassane a rassuré Macron avocat de une jeune présence avant nous n'abouiller. ASI présente. Donc, Alassane descendra. Parce que n'y a Francis Banak a reculé. La France s'est tellement comptée sur Macron, sur Alassane Ouattara, Aleni Macky Sall. Parce que Francis Mouloko, Macky Sall et Alassane Messeka. On a fait un petit en boulot. Macky Sall tire, le premier tour là. Kachi, a fait la majorité absolue là, 53%. Demson nous dira Macky Sall a candidat. Parce que n'y a Amadou Ba bâti la Macky Sall a mangoué il l'a fait. Macky Sall a mangoué il y a que Diomaye Faye fait un gain. Moi je de quoi. Si Macky Sall avait bien fait, moi je Macky Sall, moi je Diomaye Faye la main. Donc Macky Sall a mangoué il y a Amadou Ba fait. Kolabi, a quand mangoué de faire Diomaye Faye fait la yele. Donc, Macky Sall est un mangoya, il y a $, on veut tout le Alassane Ouattara fenêtre. Parce que Alassane Ouattara n'a pas de sortir maintenant comme Macky Sall, par la petite porte. Non, c'est quatrième mandat, pour choisir le président. Non, on dit échec d'ailleurs. Ça fait un blé. C'est fait Alassane tire à fouiller et tout. Bibi n'a tire à fouiller et tout. Donc, Francis Djugui ni maître de jeu, Francis Djugui qu'on est du Mouroundi. Bon, nous ne nous desserra. Parce que follow, allez voir quelqu'un qui ne mounu, au lieu de s'ambi, chez qui s'ambi au lomba. Donc, vous tirez à mettre quelqu'un, banane ou de ces femmes ou de ces. Bon, ni assimi nous ta, Kaibrem nous ta. À Blukuna, il y a la fleur maintenant d'âge, il y a la jeunesse. Donc, il me met, il nous veut qu'elle est là, il veut 100 ans, il nous veut qu'elle est là. Pour voir qu'il faut détester les Africains, la population Tchamambolo, mais pourquoi tu es là? Non, c'est réellement parce qu'ils sont mal élus. Ils sont mal élevés. C'est là où il y a c'est là où il y a trop faible. Ben il c'est là où c'est là où c'est là où 49 ans anniversaire Grakounou. Le 10 juin 10 juin 75 à 10 juin 2024. 49 ans anniversaire Grakounou. C'est là où Banadéo. C'est là où anniversaire Grakounou. Donc c'est pour te dire que France a un instrument de nuit. À travers Macron. La France combat d'Afrique qui va faire. Et on te doit faire une française. On y est fini d'où. Il va voir une français de. C'est moi qui me vois sur une français de follow. France qui est modèle de quoi. La France était la source d'inspiration des Africains. Mais France a bêté un réboulot. Ça a une folie qui est barquée au Rwanda. Comment français la mort que tu fais non. C'était le symbole de savoir quoi, de la connaissance même. Ni arabe ni kumara français ko tche ni kala ni ima français fo. Ana so te fendo. Donc français ni Afrique mais ni président vaurien na betche. C'est fini ni bana kaba. Abe bon kono. Ambe takanya fe. Amadou Ba kunu o kale libéral là. Lo isina pep mo ka secrétaire général
a kuma cayalen don maa caman bɛ la k'a fɔ ko yalama u ye démonstration de force min fana kɛ ko yalama ko de y'a to a libéré la wa i bɛ se k'a fɔ an ye Amadu a libéré la cogo di. Ok, a ka nin kuma ɲɛna. Sina bɛ fɛ ka grève in, il y a 3 dimensions. La première dimension c'est quoi? C'est juste pour que chaque fois u ka se k'u ka hégémonie imposer parce que c'est les établissements financiers. Donc entreprise minnu don tubabu de taw don actionnaires ye dugu wɛrɛ mɔgɔw de. Dans les 5 dernières années, sinon les 10 dernières années, Mali ye erreur dɔ kɛ. Mali Francis jɛ action na ka action bɛɛ feere arabuw ma. Donc entreprise fɛn fɛn bɛ Mali la yan bi k'a daminɛ secteur de la communication na k'a daminɛ télécommunication na ka na fɛn na banque la ka na bila entreprise wɛrɛ infrastructure de base fɛn fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ arabuw de ka action ka ca la o arabuw ninnu bɛ action fɛn fɛn san c'est la France Télécom qui est derrière. France Télécom de b'u wari di Maroc Télécom ma o bɛna sanni kɛ kɔfɛ a bɛ action cédé France ma donc France do de telle sorte que tɛ bɔ a kalama donc i bɛna ye k'a fɔ nin établissement ninnu filɛ nin ye n'u ma se ka syndicat fort sɔrɔ don min na ni tubabu ka intérêt bɛ menacer jɔn bɛna pression kɛ gouvernement kan jɔn bɛna pression kɛ gouvernement kan parce que o bɛ pression kɛ gouvernement kan à travers les syndicats o ye tubabu yɛrɛ ka taabolo de ye. C'est la raison pour laquelle il y a une banque ba fɛn fɛn na bi i bɛ taa sɔrɔ banque ninnu bɛɛ actionnaire baw ye miniers ni entreprise wɛrɛw de parce que u bɛ wari min ta jamana kun n'u t'a déclaré u bɛ wari ninnu tɛ wari ninnu versé abada jamana ka action bɛ banque ninnu na u bɛ taa bila banque étrangère ninnu la pour que ka wari ninnu nabɔ o de y'a kɛ ni san 5 laban kɔnɔ wari min bɔra Mali kɔnɔ ne ma dala n'a bɔra yɔrɔ la parce que ni min ta k'a lajɛ n'u k'i ma ko u ye 20 tonnes de bɔ 20 tonnes d'or de bɔ i bɛ taa sɔrɔ u ye min bɔ ka taa ni 100 tonnes d'or ye pour que ka se k'o dɔn e dun tɛ yen maintenant e b'o dɔn cogo di e b'o dɔn ka transaction de fɛ donc u bɛ chaque fois n'u min de bɛ taa ka action fɛnɛ a bɛ taa banque dɔ fɛnɛ action san donc a bɛ wari n'a ye wari fɛn fɛn labɔ i bɛ taa sɔrɔ a b'a bila banque la dɔrɔn ka labɔ wulada fɛ wari min bɛ transfert ka taa Dakar tu as vu donc i b'a la kɔlɔsi secteur minier ninnu filɛ nin ye u ka assurance de fɛnɛ b'a d'a ma o de y'a to nin grève fila in na a bɛ reçu mun na parce que assurance fɛn o fɛn bɛ yen moi ne ye assureur de ye. Il y avait une compagnie d'assurance fɛn fɛn na a bɛɛ ye u ka entreprise minière ta de u ka assurance contrat tɛ di mɔgɔ si ma n'u yɛrɛ ka u ka assurance contrat tɛ di mɔgɔ si ma n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ ka fɛn tɛ n'u yɛrɛ ka compagnie d'assurance tɛ o de y'a kɛ an ka entreprise locale minnu bɛ yen assurance minnu bɛ yan n t'u tɔgɔ fɔ olu bɛ marché ɲini minnu na ka dɛsɛ u t'a sɔrɔ parce que i bɛ taa sɔrɔ mini yɛrɛ na min bɛna dɔrɔn min b'a ka assurance de créer. Parce que assurance mina n'a pas qu'à oublier qu'on a gagné jusqu'à en profondeur d'à peu près maintenant de 500 mètres. Mais peut-être sur la dobe wabina neta kalola. Ils sont donc n'a sur lui assurance n'a assurance wala doit déclarer de. Donc oui assurance de vous couvrir. Min baraka obe de kuno qu'on est sur même misali dima saisonnier munu meke minu kono. Munu be jigi na pour qu'on a la munu be jigi de qu'on a la. A dobe minta kalola tena wabi saba. Ou assurance risque corporel assurance risque corporel touche là il faut me la jigin tout de mine kono kata jusqu'en profondeur il y a pas d'assurance de risque corporel atira mo be seka ala reka faut pas se ka faka mais ou bien bête otage là nous il ka assurance yé au lieu de compagnie d'assurance il y a des compagnies d'assurance chamana au lieu de fraude ou entreprise de action boula. Bon, même si dit moi télécommunication fait là, il peut sur la télécommunication d'ailleurs. Donc la volume de communication, ça fait tu m'excuses, le volume de communication, il peut sur un retour donc. Société de communication nous en fait, opérateur économique et téléphonique nous en fait. Et le gouvernement la job il a faut qu'on et mais répondeur be ça mal là. Et répondeur wari, et c'est quoi dadon? Ni Mali te répondre be ça dugu jumana donc o wari be ben a peu an ka kesa wari ka ben quelques milliards ma o milliards mun fleni u bo ta dron ka fondation na daelen kata tulu ni ko di fantan do ma ko lu filmer ka milliard to ta dron ka transférer kata Korvaro be Sénégal donc e be se ka domina à travers la banque bo ta so o lu kelu ka action fene be banking na fene tout maintenant quoi transaction sera contrôlée donc o di ake ni ye tubabu kɛlɛ e ala ka barika don a simina koyi wallahi aw bɛ ka tubabu kɛlɛ tubabu bɛ sima ni marifa ni terrorisme yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ i ka secteur bɛɛ minɛ même le secteur financier a b'a bɛɛ minɛ pour preuve Maroc Télécom o de tun ye Areva ka partenaire ye
Areva de 46 milliards de yad à Galima en 2010. Les premières attaques qui ont eu lieu à Kidal, c'est financé par Areva pour que, où il y ait extension des minimums, ça fait, Areva est jugement de donc Areva comme il faut qu'on contrat au Niger, mais à ce qu'on boit, il faut qu'on ait un terrorisme, et il y aura la sran. Donc, au lieu de yad, on va financer pour une première fois. Bon, au Maroc Télécom, on a fait une action en société de télécommunications, on a trop fort. Donc, au Maroc Télécom, on a fait une action sur France Télécom. Donc, au cours, les deux grandes sociétés téléphoniques du Mali, France Télécom a action de Clément à Flabé Dimini. Tu comprends? Donc, il va me dire que Arabou a bando, quand tu as tout de bas, quand tu as tout, ni une guerre de façon de nous fléner, bang n'y a pas c'est là où j'ai 100 ans qu'à la sonne, bang n'y est clé qui veut grève au fou que bang la bang bétifi. Bang est le mouvement là. Mais il y a le silence maintenant des promoteurs banquiers, des pauvres l'année et quoi une femme. Tiens, on est qui m'a bien quoi une dondi. Comme il y a qui n'est pas de contexte. Tiens, c'est un élément de débat là, ni dossier là. Até, wallahi billah, ne vous voulez moukanao. Vous avez la voulu qu'à commencer le Guinée, Bouba Kera Tandi, ne qui m'ont pour l'entendre là. Aïna, aux journalistes Mali Konon, aux investigateurs Mali Konon, aux chroniqueurs Mali Konon, activistes Mali Konon, mon bien, un dossier dont on a mené à thé. Ma de contexte. Depuis nous qu'on damne les bras suivre avec beaucoup d'intérêt. Mais gars, suit. Donc, à quoi question du mai, quand Amadou nous parle là. Ko force kelen tɛ n b'a bɛɛ d'i ma i b'a faamu sisan n'i ye kelen ta k'a lajɛ i bɛna dɔn k'a fɔ ko le procureur général du pôle économique a bɛ fo c'est un vrai procureur non il est professionnel nous les grèves bolo da ils ont pris les clients en otage. Ils ont pris les clients comme les boucliers. Maintenant que les clients ont un bouclier, ou les clients du les clients lambda. John be coulé, maman nous a compté qu'on a wa kemete, ou wa bidouté, ou wa bidante, ou be doy chèque domo, ou be salaire bete. Sono kuma ba nous te kuma. Bon. Ani seliche ini semeni. Aka tika yereke olu ka fuita la. E war clé bol le bulu. Bangi clé bol le bulu. Bi Mami be no ka warbe bangla no mo sema fini war soro yo kungoy mais clé be olu yere munu bolo na olu ja no le wardu yere mami bo kalama no ko gros client mi be ni yo ka virement no ka transaction e be bo kalama jombe toro la population lambda oh juge du fane be mo gomina jonkama population juge be kiet ke jonkama population est-ce que gouvernement de nata bolo do ka war bo ka di mo be trésor de na war di mo yani selitia donc fanga mi mbula c'est de prendre le peuple en otage. Donc, chaque fois qu'il y a une infraction, donc, ils ont même utilisé le nom du président. Le président ne pourra pas faire bien. Quand tu as la justice, bon, ni ko kini président ñoy kibina ka foko ika mo robla o ko magistrat fa ba ya fo ah président fa ne inseno on a parlé alors qu'il est le premier magistrat tu as vu que vous me faites vous pouvez désigner Mouli avec quoi il faut le quoi il m'a baissé en fait c'est pour cela Sam Slima communiquer promptement et répliquer communiquer tu as compris donc notre est président ñoy afora pas mais quand on a ni président donc aw do ko justice soutenir aw do ka kele aw ko justice numa bon na foro ko mini mi ma mo manam ko ta président voir alors que action te beblo ka do président donc juge odi jatimine kala ge bibina nous nga la ini indi o ko manaka peuple bla devant ou do ko fait mais c'est ça non et bien doro mine ko juge kumolo be barake le président là le président maintenant de cabinet de troisième cabinet là le fameux Bagayogo là net à don mais bien doro mine ko c'est un vrai juge d'instruction ayemge partie civile il a plainte retirée au koroko il n'est pas poursuivi par la partie il est poursuivi par le ministère public na plainte inage aba ka fo ko ministère public contre
Amadoumba. Partie civile, il y a plein de récupérer. Donc l'action publique, ça continue. Au cours de l'année, il y a un peu c'est le Nigeria, ni c'est le Téménadou. Ni c'est le Téménadou. À Blanta, Bla, c'est le Serao. Ni c'est le Ténou. Donc au cours, la procédure continue. L'action publique est déjà déclenchée. Et le juge d'instruction est toujours en charge du dossier. Mais comment du c'est ça? On va jusqu'à 3 niveaux, jusqu'à 3 dimensions. Ma première dimension finie, ça c'est d'ordre professionnel. Banque son abada kaka cadre là qui est poursuivi mais qui est condamné pour faux usage de faux le service contentieux de la banque maintenant va s'intéresser au dossier. Parce que une fois qu'il y a ça, il y a la présomption d'innocence. Mais n'a pas contre jugement, même si il est condamné avec sursis, la banque est faux. À Walwar de Bénéboulou. Faux usage de faux est un délit grave. Donc il tire à barre là. Oui, ça c'est au niveau, ça c'est au niveau de l'administration bancaire de la banque. À mon bout, en tant que là. Est-ce qu'aujourd'hui, faux usage de faux pour la deuxième personnalité de l'INTEM, au cours du bureau municipal supervisé à Bébé en cause parce que Mourba de Mourba est-ce que Mourba c'est rien? Mourba de Do. Bon, Malikono Mourba te ko Djogo ni Fengo, Mourba et c'est à Kogelemba, ok. Mali me Mourba été. Donc, à Mananga Touroto, INTEM fait Konala, ou le fait se courir à Ningabo. Amba fo c'est veut dire que mise en place mon kera ou sera blancose ça ça c'est à l'échelle internationale. Est-ce que bi nanga yentem go be nanga mo ko be joro do nyini bako non na ni angake ni candidature bla on ndu goro c'est on batini ni ka fo non ako cadre rebe il a été une fois condamné pour faux usage de faux donc à tira bla barala. La mère de toute infraction c'est faux usage de faux. Ou dire que le pôle économique est compétent pour faux usage de faux. Moi, le pôle économique n'est pas compétent. Où fil là? Où fil là, mouna? Faux usage de faux, le pôle économique est compétent. Nous, on y est 40 sur un moko. Il faut que tu la bonne. Ni 40 sur un moko. O te faux usage de faux. Ni 40 sur un. Ka o te faux wa. Ka a chien kata avec doka war la bonne. Donc, en ce moment, il y a un pôle qui infraction économique, qui crime économique, s'il y a les faux déjà, parce que faux infraction économique est basée sur faux. Moi, crime économique qui est sur le faux utilisé pour faire le crime économique. Donc, le pôle est compétent. Comment est-ce que Mounekera, aïe Mouneke. Il va faire des réseaux sans fait, tout comme les réseaux sans fait. Ah, il trouve comment les réseaux sans fait. Il va Papa Sadio Traoré et Papa Sadio Touré, il va plaindre les réseaux sans fait. Il était plainte, il va ordre de mise en liberté. Mais il faut qu'il y ait des PV et les réseaux sans fait. Comment il met PV dans les cas? Donc, il faudra qu'il faut des dossiers. Comment on dit? Il n'est pas des cas de juger avec juger. Comment tu ni beaucoup de bien que et force ou bala l'homme fort du Mali et quand tu sais les gars te mettre ni celle te mena l'enquête continue ni phobie ni fauti et dossier d'instruction n'est pas comment be fio mais ni mo dalé bi la Mali kono ni dalé ndu yele ki ko no fodi lay ni dalé ngante banen fanin made ngante ni burjali made mais ni dalé ndu yere la na ni xama plateau xamen dossier na ni ya datuna ñekuma haram ni kuma nya haram ni mo nana ni kama ni dossier na ko le dossier là n'est pas bien ficelé ko galon me dossier ngono nya nyini ka réseau haram dien fara la haraka ni réseau haram dien fara la haraka ni church comment faut de la fin n'était donc parce que le dossier est à l'instruction mais ni dans le yere la kana ko juger ni galon tike les femmes bagayo la ou ko maisra bina ninka ka ko maisra ou galon tike ngante a ou kuma nga datu ngantoma ou bien a bengan kala ngantoma ne kantoma de mais ka ko dossier n'est pas bien ficelé qu'il n'y a pas maintenant l'élément moral et l'élément légal de l'infraction. Na tigi nana ni page be wole men do afere ko ni nye débat kako ka foma tout sur ce dossier ngo bu pam pam ngo te fin do ngo juge be critique jamana de ondi
fɛn fɛn bɛ jamanadenw de juge t'o kɛ o le magistrat est le garant de l'ordre public donc bɛɛ b'a dɔn seliɲɔgɔnla in na ça peut troubler mais min ye ne jigila misɛnya nin bɛɛ la o ye pompisiw ta ye pompisiw ta ne jigila misɛnyara aw pompisiw aw ye guichet de ye o pompisi ye guichet de une pompe dans une station c'est pas un guichet n ko wari de bɛ tɛmɛ a fɛ guichet tɛ ya chèque bɛ wele cogo di guichet tɛ ya donc banques bɛ marifatigiw sigi u da la k'u yɛrɛ kɔlɔsi i delila ka pompisiw ye don i delila ka banque i delila ka mɔgɔw ye ka wuli ka jɔ don jumɛn Sénégal ka gɛrɛfɛ k'u ka marifatigi sigi pompisiw da la u bɛ tilen ka station attaquer ka pompisiw faga pompisiw bɛ attaquer a dɔw la de bɛ wari sara ɔ banque ma deli ka datugu aw kama aw de bɛ datugu banque kama mais banque bɛ marifa sigi a da la aw bɛ baara kɛ minnu ka station na olu tɛ marifa sigi ka aw kɔlɔsi Mali kɔnɔ pompe kelen bɛ se ka 2 millions de ventes par jour warimugu b'a tɛgɛ kɔnɔ marifatigi tɛ yen n'i ye marifatigi ye station kɔnɔna la fo n'a y'a sɔrɔ banque dɔ guichet bɛ yen sinon u bɛ tilen marifacilaw bɛ tilen ka tɛmɛ ka taa i bɛ pompisiw sigilen a t'u kɔ a t'u ɲɛ wa u bɛ tila ka manamana gɛn hali ni mankan kɛra tɔɔrɔ min bɛ pompisiw kan aw ma se k'a ka tɔɔrɔ kɛlɛ kɛ fo ka taa fara setigibaw kan k'olu ka kɛlɛ kɛ parce que nin ko in fɛn min b'a kɔfɛ l'État i b'a dɔn ko in ɲana ta a ye jamana ɲɛmɔgɔw bila ka réfléchir et puis u ye ko caman faamu. mɔgɔw kun bɛ ka jɔyɔrɔ min na k'o ye INTM fɛnɛ k'o fɛnɛ bɛ fɛ ka don. non o tɛ foyi tɛna don a la n ko foyi tɛna don a la ni seliɲɔgɔnla tɛ effet foyi tɛ grève in na. mais mɔgɔw ko ka teli yɛrɛ ni président ye ɲɔgɔn ye. tiɲɛ n bɛ min f'i ɲɛna ça c'est le trafic olu ye trafic d'influence de sa an ka t'o ma sa an ko justice de an ma président yeli ko fɔ koyi ni président yeli ko don an ni président tɛ ɲɔgɔn don o don an ni président tɛ ɲɔgɔn cérémonie kɛra don o don o b'an bali kan ka taa justice la anw tɛ tilen ka wuli commune ka tribunal la anw tɛ tilen ka wuli cybercriminalité la jɔn bɛ président bɛ taa président n'anw bɛ ɲɔgɔn don o don mais n ko an ni président ɲɔgɔn ye wula fɛ sini sɔgɔma an bɛ taa an ka convocation yɛrɛ bɔ i delila k'an ye ka kuma ça c'est le trafic d'influence ni président ye ɲɔgɔn ye ça ne peut pas éteindre ça ne peut jamais éteindre une infraction l'action publique plutôt i y'a kɛ wa i m'a kɛ kuma y'o dɔrɔn de ça fait kuma ye kuma kelen de ye karisa ye mɔgɔba ye est ce que min fana kɛra mɔgɔba kan ka nin kɛ wa mɔgɔba don dutu t'o la mɔgɔba de don dutu t'o la mais est ce que baara min kɛra mɔgɔba baara don wa n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don si le baara la est bien vérifié o de y'a to magistrat ka honneur de bɛ en jeu magistrat o de y'a to moi je salue le professionnalisme du procureur et de tous les magistrats sur ce dossier. Ne pas magistrat ka ɲi dɛ n m'a fɔ magistrat jogo ka ɲi n m'a fɔ magistrat bɛɛ ka ɲi mais nin dossier kelen na bilahi magistrat y'a géré parce que maliyɛnw ka tɔɲɔ tɛ magistrat ka laɲini bon ninnu mɔgɔ bɛ k'a jɔ a ye une semaine de la fête ale bɛ ka pression ye fête de ɔ ni fête tɛmɛna dun nin dossier bɛ géré k'a ban hali mɔgɔ t'a sen kɔrɔta wagati ko dɔrɔn de don ka ban e ma ye wa partie civile de elle est en plainte kɛ. L'action publique continue. Le ministère public, le monsieur est déjà poursuivi par le ministère public. L'action publique continue. Donc, ni me gérer, il n'a pas fait un vrai. Si c'est qu'il y a c'est l'État qui est fort. Ni n'dadona. Mɔgɔ minɛ la bɛɛ bɛ taa au lieu de mɔgɔw ka essayer ka siyɛ défendre mɔgɔw bɛ taa don Sénégal mɔgɔw bɛ taa don association de la SAC k'u yɛrɛ défendre ni gouvernement ye nin diya don bɛɛ bɛ taa don association dɔ de la parce que Siriki bila yɛrɛwolo minɛ la jama bɛ yɛrɛwolo kɔ a bɛ Senabɛf kɔ wa a tɛ Senabɛf kɔ ni seliɲɛkɔrɔla tɛ fanga jumɛn bɛ Senabɛf ka grève la maliyɛn mun ka wari bɛ banque la a tɛ tɛmɛ 30% kan maliyɛn bɛ ka wari mara ka jɛmɛni kɔnɔna la ni dingɛ kɔnɔnaw la ale ni ka taa kalifa di kɔrɔkɛ la o tɛ ya bon karamɔgɔw interpellé la jama bɛ se k'i wɔ tɛmɛ karamɔgɔ kan olu sɔnna ka to sariya kɔ sɔrɔsiw bɛ kaso la i mana fɔ cogo ko fanga b'i la armée dun magistrats yɛrɛ arajera magistrat minnu filɛ ka baara kɛ nin ko magistrat dɔw arajera magistrat ye grève kɛ aw ta ka mɔgɔ donna kaso la magistrat ta olu ta arajera de magistrat tora justice kɔ o kuma na ko seli ɲɛwala ala ka seli ɲuman tɛmɛ ni seli tɛmɛna on va voir les choses vont évoluer. Mais o tiɲɛ de o ni mi miskili yɛrɛ olu m'o fɔ wa ne ko n'i kɔgɔ dun n'i kɔgɔlen bɔra dun
donc on le met au Jamana Théa. Jamana est le seul qui peut maintenant se maintenir concentré pendant longtemps. Et puis, il faut qu'on fasse un plat de on m'a fait un miskil là. Ah, ton miskil, mais je ne pas la taille comme il y a des affaires là. On a tout là. Mais il miskil be bon, nasro. Et c'est pas kalama. Il est mis mignon avec ça là. Mais tu sais, Jamana là. Ni fin, ça va donner une leçon morale. Ni une leçon de dit. Comment quelqu'un drôle dit. Faut des biens ou faut ti. Comment? Le temps de la justice n'est pas le temps des autres. C'est différent des temps des autres. Justice, il y a un temps de boulot. Il tout le monde de faire. Justice de faire. Justice, aller bien, de faire. Justice, de faire. Moi aussi. Et je pense que le fait même qu'il est placé sous mandat, ça c'est un signal fort. Moi, je crois. Oui, quoi de follow. Donc, c'est le là, n'a ma blante d'aile. Ok. Vous, quand on dossier, on a donc beaucoup de plainte que nous, consommateurs libres. Et Jeff Lalena, Bangou na Baro, c'est une association. Il y a la plainte au niveau. Tu sais que ça, c'est une plainte collective, même de façon individuelle. Bangou be koloba de soron non parce qu'il y a beaucoup de opérateurs économiques qui constatent qu'il y a préjudice causé ou là. Commerçants donc moi enfin OK. Banque d'Antou ya que moi je les commerçants ba de ka constater ça. C'est ça que ni na mad go faire Mali kono. Banque ko bénéfice be tan grève kelena. Parce que les banques vont continuer à réparer les préjudices, à en faire les frais. Ni 4 jours grève kono. Commerçant dama mina joka ko nga fen chena ka sobe ko masiki ya change ka c'est que banque ka nyina bénéfice be tan grève kelena. O te sila ne o te sel nyola de o e banque rana ka client che. Ah o e banque rana ka client ici ala ka nyina samba abna yo abna la banque de justice saisie mo chama kama ils vont se défendre devant le juge ka fo bon masika parce que ni ndongo nga waru mun soro ni fenga robe nga tan yoro na nga virement soro ou bien masika ni virement ke mo do mana teme be mi tient banque ko eta do. C'est pour ça moi je salue d'abord les agents de la BDM. Wallahi BDM barakala ou banque barakala ou dali doutita là. La BDM n'a jamais suivi et de respecter le mot d'ordre de grève. Le syndicat, le Ségal sortant, pas ça de toi, mais c'est un vrai patriote. Il n'a jamais voulu suivre le mot d'ordre de grève. Parce qu'elle est bangui. Ou le bado bangui te manama. Bangui be bangui de bangui be grève la bangui be perdu. Client be perdu, jamana be perdu. Donc allez be tester ka bo confidin non. Ka foko ni kera confidin non. C'est pour ça qu'il a été suspendu 2 ans. Et il a accepté. Jamana kono ala be tien bangi mo ko kuma justice ko la no PV mi rebe dossier kono PV ira sur la togodi mo plainte de dona ça fait mo wora de plainte même la plainte keni mo wora de plainte do ale kama na les PV so ala de be ko ina no le film mo te dossier mais dans quoi dossier be à l'instruction mais ni min dalé ma la doron kana tanga denge kono ala ci ame kuma la ame ko bla kunu wa fara ko tere na anga ayasi ko ayasi ga nga basi mbo bolondana de o be a ko ko mo ko nsana kele la ka be bolonda preti anga mo ti to la mo te pulenga ko ante kulenga la ambe sayad la dungo do ayasi be garder don ni mi dalendu yer la kan kan wa sara ref kulenga ni be bolonda i basi glene basi ta on fin ante bolonda don ka bela jele fo ka bela jele